Bamanan. Ah, sério? Wallahi ça va. Baasi foyi tɛ na. I yɛrɛ baasi foyi tɛ na. O bɛɛ bɛ na. Baasi foyi t'u la. Baasi foyi t'u la. I ni fama. E dɔn n'o kɛra. Sira mɔgɔ ɲuman. O bɛɛ bɛ baasi t'u la. Baasi foyi t'u la. A kɛra fama ye. A kɛra. Non a kɛra fama ye. Tawa. Ah ni cɛ. Ee ka mɔsiw bɛɛ. A bɛ kɛ cogo di? O bɛɛ bilen tan tɔ. Nin y'an ka cɛ fɛngɛ kamalenhakɛla ye. O dɔnnen don koyi. A bɛ di? Kɔri baasi t'i la? Wallahi baasi foyi tɛ na. E ɲuman bɛ e cɛ ka sa. N ka cɛ komi samiyɛ sera i yɛrɛ b'a dɔn ni malo bɔra dɔw san n bɛ ka na n'olu ye so. Nin baara ɲumanba de. Dugukɔnɔmaw n'a b'a hakili to an togodalamaw la. O ka d'an ye kosɛbɛ. Kɔri baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ wallahi. I yɛrɛ dun? Baasi foyi tɛ. Nin ye jɔn ye? Nin ye kuru de ye. E kuru? Awɔ. N ka cɛ kɔni bɛ taa bila nin ta la dɛ. Ça va kɛ cogo di? Wallahi ça va. Kɔri baasi la? Baasi foyi tɛ. Anba. Kɛra min f'i ɲɛna dugukɔnɔ taa nege min bɛ ne yɛrɛ la dali masa de b'a dɔn ka taa waatini kɛ walasa an farikolo ka bɔ a cogo la kɛra a kɛra cogo di aw ka to yan i b'a dɔn dugukɔnɔna sisan ma a ka gɛlɛn dɛ n ko foyi tɛ ɲɛnabɔ in bilen walayi an yɛrɛ kamana gannen baro an yɛrɛ bɛna n ka bɛ ɲɛbɔ fɛ sa foroko in na an yɛrɛ bɛ foro an bɛ ne ka Bamakɔ yɛrɛ kɛ foro ye sa kɛra a kɛra ye wallahi i b'a dɔn ko Bamakɔ bɛ k'i ɲininka i ye taga kelen min kɛ wallahi u bɛ ɲininkali dɔrɔn de la yan n bɛna dafa fila koyi a dafa fila dɛ e ma e yɛrɛ k'i dasiw bɛɛ bilen sa kɛ a bɛ kɛ cogo di ni y'an ka kamalenhakɛla ye wa a cogo ɲɛna yɛrɛ i y'a ye sa a cogo ɲɛna yɛrɛ i y'a ye kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ na wallahi bro i bɛ se ka taa so i bɛ se ka taa so awɔ cɛ a kɛra fama ye a kɛra fama yɛrɛ ni ye yɛrɛ natɔ de sisan n ye doni jigin so dɔrɔn n ko i jɔ ka nin ɲini n'o tɛ a ma ɲi ne ka gɔyɔ in dɛ a daw bɛɛ bɛ ka fɔsɔn kɔri ne ma yɛlɛ dɔ kan dɛ ayi n'i yɛlɛnni kɛra dɔ kan n ka cɛ o ye bɔnɛ sa dɛ a ye deli la i deli la sɛnɛkɛla min ka d'a ye o y'a ka sɛnɛfɛn tiɲɛ don n'an ka sigi baasi tɛ bamanan a kɛra i fɛnɛ ma walahi Ami k'i ɲɛda nɔrɔ ta sabali a ka to yan nɔ sa aw delila awɔ a bɛ bɛn o yɔrɔ n bɛna waati min kɛ n'Ala sɔnna a kɛra fama yɛrɛ de komi n mɛtɔ tɛ i jɔ fo n'i ka fɛɛrɛ o cogo ɲɛna yɔrɔ duguba kɔnɔ taga man gɛlɛn ka to k'i hakili to so la o de b'a dugu kɔnɔ k'a jɛ ne ko an tɛ mɔgɔ in ka kuma kɛ jɔn wa min kun sigilen bɛ yan nɔ sa ne ko a tɔgɔ a tɔgɔ sa a tɔgɔ Koro kɔri ani mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn bolo yan dɛ kɛra Koro ye mɔgɔ ɲɛnama a bɔra faso la fana y'a tɛmɛ nka n'i bɛ hadamaden ɲini den de don a ka mɔgɔya basigilen don a bɛ ko diya mɔgɔ la an teri yɛrɛ de don bari an kuntilena ye kelen o ka nɔgɔn n'o depuis n y'a ye n y'a dɔn ko nin ye maa ɲɛnama ye maa ɲɛnama don e ma a da tɛ kuma na yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na tan ni dugu jɛra dɔrɔn a ɲini yɔrɔ ye yan wa n'a tɛ yan a bɛ taa ne bila n ka baganw min yɔrɔ la wa ni ne kuntilena bɛɛ de ye kelen o kɛlen ko bannen e yɛrɛ ne kun kelenna bɛɛ tɛ kelen ye n ka cɛ a kɛra fama ye a kɛra o yɛrɛ de n m'a dɔn su in na n bɛna baroba de kɛ ayi kɔni i taalen kɔfɛ yan ko camanba de kɛra n ka cɛ n kunnafoniya sinon a ka yɔrɔ ko ma nɔgɔn dɛ non a ma nɔgɔn burusi kɔnɔna na an tɛ pan ko kunna de ko an b'a bɛɛ bila kɔrɔ la ko an b'a lakɔlɔsi n'a ni mɔgɔya bɛ taa i y'a ye n'o tɛ Koro in kaba a nana yan maa si ma ni maa ye kɛlɛ la o maa si ma ni maa da ye kuma na npogotigi falen k'o ye tan ne tɔ ka tila ka hadamadenya dɔn ka sigikanw dɔn a tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ mɔgɔ ko kɛ ɲɔgɔn bɔ ladamuko banna ye o kɔni ladamuko banna ye nin ja i n'a bɛna ɲɔgɔn dɔn e n'a bɛna ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ i ko ten dɛ a bɛna ɲɔgɔn dɔn kana nɛgɛ dɛ e cɛ filɛ nin yɔrɔ a ye n bila i n'a bɛna mɔgɔ de don mɔgɔ bɛ ne nɔfɛ a ye bɛɛ de kɛ kelen ye o m'a dɔn fɛnɛ ni bonya ni karama tɛ a ka foyi tɛna s'i ma ko to sigira o tɛ yɛrɛ dɛ aw fɛ yen ni 14 heures tɛ hali dumuni kɛ yan kɔni tile mana kɔrɔta ka ban o b'a sɔrɔ cikɛlaw ka to sigilen don dɛ tɛ ka to ko i b'a dɔn a ka ko bila da kelen da la
dun karamɔgɔ tɛ de o do mais ne ma se dɔn am ɲɔgɔn dɔn ya karamɔgɔ tɛ ya karamɔgɔ do kɛ e bɛ sɔn ka fɛn fili la ne ma a tiɲɛ la ne hakili tigi ye tantɔ dɛ mun fɔra Bamakɔ jogo la o do koyi n'aw taara Bamakɔ a bɛ ɲinanw bɛɛ kɔ yan sa bro ye kamalen ni mebi aw ni takawli teri yɛrɛ ne yɛrɛ tun bɛ nin ɲininka o mun ne tɛ nin dɔn dɛ na e t'ale dɔn a tun bɛ duguba kɔnɔ samiya donda o samiya donda a fɛnɛ a b'a se kɛ u ka du ye balo ta a se mun ye a bolo ta kana n'u ye walasa k'a ci nɔgɔya u ka mɔgɔw bolo a nana o de la tan n bɛ min f'i ye k'a gɛlɛya i hakili to nin na kosɛbɛ i b'a ladon i b'a bɛrɛbɛrɛ i bi bonya o bonya ta ka ne sɛgɛrɛ ka taa i ka kamalen sɛgɛrɛ e ko ten ɲanama don y'a mɛn ɲaami ani ɲɛ sisan kɔrɔ kana foyi n'a ye fɛn fɛn ɲini i fɛ n'i bɛ se k'a kɛ n'i se b'a la a k'a ye Mafin denmuso don Mafin oh wa y'a ye musomanin fana ka lamɔ ka teli kojugu i kɔrɔbayara o i yɛrɛ kɛra kamalen ɲuman ye yɔrɔ dɛ kɔri baasi tɛ n y'a faamu aw ye n bɛ taa e ka hadamadenya bɛ ban cogo ye tan wa a yɛrɛ ban cogo tɛ mais komi n nana n ma bɛɛ fo fɔlɔ n kan ka foli sama mɔgɔ caman na o kama n kan ka taa ci dɔ la o de don baasi tɛ n'i mago jɔra fɛn o fɛn la dugu in kɔnɔ yan mɛ yan komi n yɛrɛ bɛ ko caman na dugu la yan ayiwa o diyara n ye n y'a faamu i ni ce ni baraji k'an bɛn Karim denkɛ ni ɲan bɛ san dɛ ɲaamɛ Zɛdu ni e ye mun fɔ ne b'o de kɛ wulada in na ne bɛ fɛ ka taa n ka poivron sɔn awɔ ka n'i yɛrɛ sɛgɛn ka taa y'a mɛn a to n ka t'i kɔ sa e ko tɛ yan an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ baasi t'a la i sɛgɛnna k'a bɛ dugu jɛra an bɛ baara la ɔ sisan ne yɛrɛ taara bila so awɔ an kan ka ɲɔgɔn ye wulada in na awɔ ni baasi t'a la n'i ko k'an ka taa ɲɔgɔn fɛ madala ni gɛlɛman b'o la an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ y'a mɛn i n'a bɛ ɲɔgɔn ye bi yan awɔ an bɛ ɲɔgɔn ye wulada in na an tɛna dilikɛni dɔɔni sama o ma o bɛ diya n ye kojugu e ka maa ɲɛnamaya i b'a tɔnɔ sɔrɔ hadamaden n'i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye i b'o de tɔnɔ sɔrɔ n'i ye hɛrɛ kelen ye i ye hɛrɛ mɔgɔ de wa n'i ye ka bɔnɛ sɔrɔ i ye bɔnɛ mɔgɔ de i y'a faamu i jija i bɛ cogo min kana yɛlɛma i y'a mɛn n'Ala sɔnna baasi tɛ an tɛ taa n dɔgɔ nin ye bɔtɔ ye min n yala ka foro lɛ depuis nana i tɛ janjala dugu ni ɲɔgɔn cɛla la i b'a dɔn yama ye samiya donda fɛ samiya mana se ta u bɛ dabali jugu de don foro ni ɲɔgɔn cɛla la walasa ka mɔgɔw bali sɛnɛ na grand sœur i bɔra ne kuma taa yɔrɔ la ko i mun taara n terikɛ fɛ yen nɔ de Zɛdu kɛ n bɛ mun f'i ɲɛna dɔ bɔ yala la e dunna nin ye dugu in kɔnɔna na Mam, isigilen bɛ e koro i sigi yan koro kibaruya dumanba de bɛ dugu kɔnɔ kibaruya jumɛn y'o ye Karim denkɛ Fumu mun taara Bamakɔ o nalen don bɔ an na Karim denkɛ Kara koro k'o dɔn cogo di sɔgɔmada in na a y'anw sɔrɔ foro la yen Zayidu ko n ma k'a dagawuli teri de don n y'a faamu mais n ka sara la
Wulare na Zaidu ko k'a bɛ taa ka poivron sɔn. N ko n bɛ taa bila dɛ. N'i ko ten i ka dala k'a fɔ ko dunan ɲɛkuru ka bon k'a tɛ bɛrɛ dɔn. N y'a faamu, ne tun bɛ ka taa e yɛrɛ de nɔfɛ tantɔ. Mun bɛ yen? Ni tilara an ka yala la kɔngɔ de ye minɛ. Ni mun ye ne yɛrɛ tilalen ne tagatɔla yɛrɛ de kun filɛ nin ye so ta an ka taa siɲɛ kelen i ka taa dumuni kɛ. I ka dɔ bɔ yalaba in na dɛ. N y'a faamu. A ɲamɛ sisan dɛ. Ka ɲa. Kamalen ɲumanin kɔni don. Kɔrɔya dan tɛ muso furu la an ka dugu la. Ayi, n terimuso to yen. Muso furu. Bamakɔ ka cɛ ninnu. Olu t'an burusi kɔnɔ mɔgɔw ye koyi. Nka Koro ne kɔni ma fila fɔ n'a nan bɛ muso furu la. Dugu in muso si t'a sɔrɔ ne ɲɛ. Mamu. Dagawuli bɛ kulonkɛ la. A ɲɛmɛ yɛrɛ de. Kamalen ɲumanin kɔni don. Karamɔgɔ. Miro. Ne b'a dɔn e delilen t'an ka to ninnu na. E ka to. Maa tɛ e ka ne to la. Yɔrɔ. A diyara kojugu yɛrɛ. Mun famana ni ɲɔgɔnna dunni ma. O ye tiɲɛ. N kɔrɔ. I b'a dɔn ko tiɲɛni yɛrɛ la. A dali masa bɛ se ko caman na. O ye tiɲɛ. Ala k'a danni kɛ. Nka a ma mɔgɔw kɛɲɛ dɛ. Ale bɛ yɛlɛma don fɛn camanba de la. An buna hadamadenw yɛrɛ bɛ kamana gan. Ala ka kɛtaw yɛrɛ la. N kɔrɔ. I b'a dɔn bi ne nana ne ma taa Zeri fɛ yen nɔ foro la. Ne m'o fɛn ko ne tun taara Zeri fɛ yen foro la. Awɔ. Ne denmuso dɔ de ye. Tiɲɛ la den diyara ne ye dɛ. Karamɔgɔ. I ko mun? N ko ne ye denmuso dɔ ye Zeri nɔfɛ yen nɔ. N ko a diyara ne ye dɛ. Ne fɛ e nana bɔ yan. Nka ne t'a dɔn k'i nakun ye musoko ye dɛ. Karamɔgɔ. E nana don jumɛn? Bi kɛ. E nabali musoko. Ni nakun y'o de ye. Ne n'i tɛ ne na ɲɛ dɛ. I kana na ne malo dugu in kɔnɔ yan. O tɛ san kɔrɔ. E yɛrɛ kɔni b'a dɔn n'i ye muso ɲɛnama ye a ka di cɛ bɛɛ o ka tugu i kunna. N'i ye muso ɲɛnama ye a ka di cɛ bɛɛ o ka sigi i kunna. E kana muso jɔn ne ma fɔlɔ. Est-ce que o ma Zaidu ma k'a tɔgɔ ko Koro. E t'a kalama k'a fɔ ko o ni Zaidu bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayi dɛ ne to kalama dɛ. Zaidu ni Koro ka kanuko a ma dogo dugu in si la yan nɔ. Non Zaidu m'o fɔ ne ɲɛna. Zaidu ko ne ma k'ale terimuso de don. K'ale ka ko bɛ taa ni ɲɔgɔn ye a y'o dɔrɔn de fɔ ne ɲɛna. E ye bamanan nka i tɛ bamanankan kɔrɔ dɔn dɛ. A terimuso don cɛ ni muso ka teriya i ka dala k'a fɔ ko fɛn caman b'o kɔnɔna na dɛ. Wa Koro in filɛ nin ye ne bɛ Koro in dɔn ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ mɔgɔ bɛɛ kan. Koro dɛsɛlen de bɔra a faso la ka na bɛɛ na yan nɔ. Koro y'a furu joli joli kɛ a ma se ka furu in bɛɛ ɲɛ. E b'a fɔ k'e ma muso si ye ni Koro tɛ. Ni Koro ko de b'i kɔnɔ o bila. N kɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ka di ne. N dɔgɔ k'a ka di ye wa? Ne k'a fɔ ko e k'a fɔ ko banankun ne de don a ka di ye cogo cogo a kɛ ten tɔ. I ka dala k'a fɔ k'i kunkanko fan o fan ne sen t'a la tuguni. Ne b'a fɔ k'e ka Koro ye k'a to yen e bɛ n'i jɔ ne ma k'o ka di e ye. A fɔ muso man ca dugu in kɔnɔ. Suguri jɔn joli bɛ dugu in kɔnɔna na nka i ka dala k'a fɔ mɔgɔkɔrɔba de bɛ fɛn fin jeninen dɔn a sigilen lajɛ n'a ɲɛ a ka di ye cogo cogo a kɛ ten a sigilen lajɛ bɛ mɔgɔ mun don bali ne k'a fɔ ko e k'a fɔ ko banankun. Fadila imarauka Banabila iladuka
Koro. An kile nse somo. Ni ya. Awo. Kor bashi la. Bashi foite. Ni tata ni. Mbora kofla la en fin. Awo. Iga chenu. Atara an farala. Akoma kabe taga fali no fe. So kofla la. Sani sonige wakati che. Awo. Ya koro. Nego imena duwi ngona na. Ai mame ko sebe. Imame. Ya ine benadi. Nana ate wakati jamboti. Nyafam. Konna flindok menila. Nego koro furulino. Ai mafuru. Nga jigiya bembulu. Jigiya chogori. Eta kalama ka fokune ni zeru be nyogon feda. Eri zeru ka ke nyogon fe. Aide. Zeru da ne close zeru ko ne mako ale ni terima ka ko kunglena de kili. Kara. Kunglena ikilenyi. Ode ya fole yo. Nyafam. Okoro ko zeru mi klinga kuma nya fanena. Nga ote bashi yo. Iwara ne kuma fe ka mi mede. Ode doron ko furlente. O kuma jara ne ka teme kuma beka. Barsa ne ba do te ya menene zeru che. No wa ke dinema. Ma da bashi matna yola. O terge nyogo mawni nyogon che. Na ubena munola. Nega foito la. Aya bi be ka sondoro. Awo. Ne bina stranyi ni fro. Na teki mabashi. Kile. Awo. Ne bulunga tato do ansiri yiriswa ko ka doni fo. Mita chido law. Bashi tala. Awo. Am nyogon toro bla dena. Tato leven. Anya msoro ni ko ina. Isege na bide. Sorry. Mga no ko indun. Zaidu. Bukumna kuma do fo inyana. Iterke ka kula. Kara. Karango. Umanya madu de. Kara umanya na maire. Awo. Nga. Nibika kula ko shala utika ne kumne de. Umi. Abeni laje chugo ya mununa. Ana kuma chugo nefe. Kuru. Ute fuye fona kera ne jamuso yi aboni so nyano premier de kife. Ekote ya. Yao. Ai ni nyiniga. Kuni furulendo wa. Kara yini wala watu yi. Nen kara yini ko yi. Etale ga falimine. Ni boto yeno. Eko. Anne bena sufuru kuna. Aka kuma famu ko. Korate ke yini ngaka nga furu bla ke wate jimani. Ai. Kara kuni ma kon furulendo wa. Ni kon furulente. Ngonga jigiya bena. Ngata kalama. Nini ebe nyoko fewa. Abo kalama ke. Kara na lianga baro folo erebe ngu kero de kan. Ne afanya nangu ne tirise be yiye wan fulu na wekili. Zaidu. Kara mo famne. Ne duma fo kan la de. Kara mo fam. Abe kara kono. Mune be bolo ko ngon ko itere gansan de ne bro ne ka joro yoroi ngani mana tige dawda dala ni karabe na nyogonye ma kuma foye ka sutura be bwala ya fam kan i yere di sutien ni na yere nta ne kuma na gande ai kuma na gamu ni te fuife woni femi fina ko ka be do ni che ne bene sengede amban soni sisa ami fere bege wala sama tanga problem so am tanyo kon fi bashi tala dum tetu ya uri kadiya na tiblas bashi tala ne ko fe ne be so bashi tala antita ne ka klublu ba do toro ne
denso kana o kuma ye tiɲɛ kani yɛrɛ dusu cɛ na yɛrɛ awɔ ni ko di ni bina ye an bɛ kuma yɛrɛ yɛrɛ fosi tɛ ne bolo kɔ kɔnɔ i dun tɛ tiɲɛ fɔ ɲɛna ne k'i ma kan ko fɛn tɛ ne bolo kɔ kɔnɔ n'i ko ten n'a tolila a kasa bɛ bɔ n'o y'a sɔrɔ bana de b'i la i dun t'a fɔ ɲɛna n ka kuma lase maakɔrɔw ma kanku e ka ne lajɛ ne ɲɛ bɔra banabagatɔ ɲɛfɛ wa bana dɔ bɛ mɔgɔ sɔrɔ nka a tɛ taa mɔgɔ ɲɛ kan dɛ o ye tiɲɛ ye mais kanku fɛn tɛ ne bolo kɔ kɔnɔ ne bɛ taa n sigi de dɔrɔn n'i ko ten a ko mana mɛn cogo cogo cɛ mɛna dɔn nin ko in na mɛlɛkɛnin fitinin y'o ye a bɛ kɔ kɔnɔ nka n'a ko kɛra mun ye ne kanku fana bɛ n bolo da nin ko in kisɛ kan Zayidu a kun ka di n ye kan ka ci sɛbɛn tin o la n'a tɛ k'i ma baasi mamu o mu ci juguman tɛ dali musa kana kɛ jugu i terikɛ karamɔgɔ kara komi a nan bɛ bɔ an na sisan awɔ a ka kow diyara ne ye ne ko n ko n bɛ s'i ma n ko ka n sara i la komi e y'a daga wuli mamu i ye min kɛ nin ye hɔrɔnya kɛ nin n'i y'a faamu sisan e tun b'a fɛ ne k'e ka ci de lase kara ma wa o don jati baasi tɛ foyi tɛ ciden ma ci lase kɔ i b'i ka kɔrɔfɔ d'a tulo kan nka n bɛ fɛn kelen f'i ye duguba kɔnɔ cɛ a ka gɛlɛ a ka ɲɛbɔ yan muso fɛ dɛ o t'u yɛrɛ cogoya ye koyi sigi yɔrɔ de b'o kɛ nka ne kɔni b'a fɔ a ye ni fɛn o fɛn bɔra a la n b'o kɔmɔkurun k'i ye a bɛ diya n ye nka a ka di n ye i k'i seko kɛ a ko la mamu ne se ye fɛn o fɛn ye nin ko in na n b'o kɛ walasa i bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ i ka nin laɲini na i ni ce i yɛrɛ yɛrɛ nin tɛ foli kun bɔ n b'a kɔmɔkurun f'i ye i y'a mɛn baasi foyi t'a la k'an bɛn o la ni Zayidu sera ka nin ko in ɲɛnabɔ ne ye ne ni n ka ko caman lafiyalen sa dɛ Zayidu baasi t'i la i yɛrɛ dun an ye bɔtɔ min dɔ dɔ dɛ i dun bilama in ka a cayalen nɔ dɛ mun i la dun Tigi oro ye kuma dɔ fɔ ne ɲɛna ko kara y'a de ɲininka ko yalima k'ale furulen don wa i terikɛ karamɔgɔ ne ko a ma i b'a sɔrɔ kara y'a ɲininka an ka furuko de la k'o tɛ ko in bɛ ka ne bɔ n da bolo ka bi dɛ Zayidu ne ni koro kumana nin ko in kan tigitigi a ye min f'i ɲɛna tan don kelen t'a bon k'a jɛ n'i ma wuli k'i jɔ k'i jɔyɔrɔ la bin faga dugubakɔnɔmɔgɔ in a bɛ n'i ka muso ta k'a b'i ɲɛ kan hali foyi tɛ bɔ a la i tun bɛ karamɔgɔ min dɔ kunu yan o karamɔgɔ tɛ tugun dɛ a kɛra dugubakɔnɔmɔgɔw ka karamɔgɔ ye mamu koro koro i kɔni b'a dɔn ka fɔ ko ka si muso kɔnɔ ka tiliya kɔnɔ k'a ma ɲɛ sɔrɔ a la o ka gɛlɛn e ye fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ o ko la sisan Zayidu n ye ci don Zayidu de da awɔ a ka lase karamɔgɔ ma o dun diyara ne mamu ala ka jaabi ɲuman d'i ma o ko la n bɛ min f'i ɲɛna ne bɛ ko in kalama koro yɛrɛ y'a fɔ ne ɲɛna nka n'i pan ka sɔrɔ kotigi ma ban i bɛ panko fila kɛ ne tun bɛ ka n sigi de k'i lajɛ n'i bɛna min kɛ wuli k'i jɔ dɛ n teri n b'o f'i ye baasi t'a la n'i ka kɔrɔfɔ mɛn baasi t'a diyara n ye a diyara n ye kojugu jigi i ni ce an b'a kɛ cogo la i ni jɔ awɔ n yɛrɛ bɛ n ka papayew lajɛ ni waso sisan baasi foyi t'a la an y'a ko la kɔfɛ awɔ an y'a ko la kɔfɛ sisan duguba kɔnɔ den n'u ɲɛ jalen u ɲɛ jalen u tɛ kabako ma dagawuli teri denmisɛnnin teri o fana ɲɛ jɔyɔrɔ e nana dɔrɔn kɔnɔ olu sɔrɔ u ka ko duman na ka n'a fɔ k'e bɛ nin ɲagami u la i tɛ kekuya
Ayiwa n'a kɛra min ye. Koro e ka nin kuma in ɲini hakili sigi kosɛbɛ. Mam, a ka di ne ye i k'i hakili sigi. Kara tɛ ban i la o. Bon u ka musow ɲɛna cogo o cogo i yɛrɛ fana ye muso ɲuman ye dɛ. Koro i ka nin kuma in diyara n ye. An bɛ dugawu de kɛ Dani masa k'a minɛ ka d'an ma. Kara bɛ k'i fɛ sa kana jɔrɔ. N'an ka taa. Ni yɛrɛ ka boli la yɛrɛ. Se ndɔgɔ. Tɔmɔ. Ne b'a dɔn e dimi don sa. I yɛrɛ y'o dɔn ne na k'a fɔ ko ne diminen don i kɔrɔ. Ne m'e faamuya i n'a fɔ cogo di? E yɛrɛ b'a dɔn kɔni ko ma nɔgɔ ne hakili na dɔrɔn nin diyara ne ye ko n bɛ fɛ k'a fɔ yɔrɔ ne kɔni kana muso ta ka bɔ yen fɛ ka na muso ta aw kɔrɔ ne bolo mun de ka di e yɛrɛ ye. Tiɲɛ don a ka di bɛɛ i balima ka furu kɛ nka e m'i furu kɛ yɔrɔ de woloma. Muso mun filɛ nin ye i ka muso tata tɛ Koro ye. N dɔgɔ Ala y'a dɔgɔnin kɔrɔya da ko mun kama e b'o dɔn wa? Ayi ne t'o dɔn. Ala y'a dɔgɔnin kɔrɔya da ka ne k'i kɔrɔ ye walasa ne k'i bɔ i cɛngo caman na. N y'o faamu grand sœur nka e fana b'a dɔn Ala ye dɔgɔnin kɔrɔya da cogo min na. Ayi. Ala ye ne fana kɛ e dɔgɔnin ye walasa e ka don ne ni ka kow la. I ka da la k'a fɔ ko mɔgɔ ni ka ko bɛɛ tɛ kɛta ye. N'i y'a ye ne b'a fɔ k'i kana na don ni muso ko in na ne b'i ka hɛrɛ de fɛ nka n'i ko k'i b'a jagoya kɛ i hakili tɛ fɛn fɛn na o bɛ bɔ a ko la sa sabula e tɛ musalaka mɔgɔ ye. Grand sœur ne ye faamuya ne ɲɛ b'a la n bɛ nin ko kɛ cogoya na ne bɛ taa Zɛdu fɛ yen nɔ. I b'a dɔn i ɲɛ b'a la nin ko in bɛ kɛ cogoya min na o kɔrɔ b'a yɛrɛ i bɛ fɛ ka ne kan sɔsɔ nka n'i ye ne kan sɔsɔ ni Ala sɔnna ma ne b'a don i da yan nɔ ni Ala sɔnna ma hali tɛ balimaya jate a tɔ la hakɛ bɛ fali kusama na. Grand sœur hakɛ to. A tɛ tɛmɛ Ala ta kan est-ce que nin den mana ne kankɔrɔbɔli le kama nin dugu in kɔnɔ ne ni Koro jɛra cogo min ne bɛ Koro dɔn Koro tɛ muso furu tɛ nka ne fana kan ka mun kɛ e karamɔgɔ la a ko tɔ la ne yɛrɛ fana b'a dɔn sa sabula n'i ma mɔgɔ molobali bɔ kasa kan wala a b'a fɔ kasa t'a la. Zero. A bɛ cogo di? E y'a kɛ cogo la. Kɔri baasi t'i la? O de ye yaala caman kɛ sa dɛ. Non n ye yaala caman kɛ. N ye ko caman ye wa n ye ko caman faamu. Ko dɔw fana balila n na. N ko n bɛna ɲini k'olu faamu sisan. Zero. Mun de la ne nanen ne ye Koro ɲininkali k'i la e m'a fɔ ne k'e ni Koro bɛ ɲɔgɔn fɛ? Mun na i y'i dogo n na? Kara ne man dugu la. Ne hakili la e ye ne ɲininka ne ye kuma in jaabi kɛ ne k'i ma n ko ne Koro ye teri ye wa an kun bɛnnaw ye. Janfa bɔra o yɔrɔ de la Zɛdu. E ko ne ma k'aw ye teri ye aw kun tilenna ye kelen ne b'o faamuya cogo di tuguni ne b'o kɛ dɔ wɛrɛ ni teriya tɛ yan. I ye tiɲɛ fɔ bɛɛ bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ de kan n'o tɛ ne ye kuma in bɛɛ f'i ye k'a ban ta ye n ko ne Koro ye teri ye wa an kun tilenna ye kelen aw duguba kɔnɔ mɔgɔw ka kuma la o ye fɛ de ne ni Koro bɛ ɲɔgɔn fɛ de Koro de ka di ne ni ye ne ka di Koro ye. N y'a faamu nka Zɛdu i fɔ de ko tiɲɛni yɛrɛ yɛrɛ la Koro diyara ne yɛrɛ ye dɛ. Kara i ye tiɲɛ fɔ i b'a dɔn muso ɲuman ka di cɛ bɛɛ ye. Tiɲɛ don. Wa ne b'a ye cogo min cɛ 120 de b'a ye o cogo la i b'a fɔ i ye ta fɔ cogo min Koro ka di ne ye Koro ye ne ka fɛn bɛɛ de. Nka ne b'a dɔn fana ne fana jɛ fɛn t'e bolo dɛ. I m'a dɔn kɔni Koro kɔni i ye cɛ min ye teriya min b'a cɛ ne b'a dɔn i bɛ jɛ a kɔ k'a di ne ma o tɛna foyi cɛ ye o tɛ cɛ ye. Pɛpɛpɛ Koro i jɔ ne ko ne m'a fɔ ne ka fara ka bɔ ne na n ko ne kanu bɛ sira o sira kan i kana tɛmɛ n fɛ yan mun n'i sɛgɛn sira kan tiɲɛ yɛrɛ la i dennin fana kulo jalen don ni kulo ja kɔni tɛ fila ye kɔni e Koro ta ye kelen kabako ne bɛ ka sira jumɛn kan wala n bɛ ka sira jumɛn kan i bɛ ne ka sira kan i bɛ ne ka sira kan fo k'a fɔ k'i bɛ ne ka sira kan
ne dɔgɔkɛ bɔra duguba kɔnɔ ka na a ɲɛmasi muso si ma fɔ e koro kɔ ko fɔ n'a tɛ furu ka k'a furumuso ye ko mun bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ yɔrɔ i yɛrɛ b'a bɛɛ kalama ni muso b'a den cɛ la ne dɔgɔkɛ ma taa muso foyi ni e tɛ n'i bɛ fara ka bɔ ne dɔgɔkɛ la fara ka bɔ a la dɛ wa n'i ma fara ka bɔ a la fɛnɛ n bɛ n bolo si ɲɛ na ne ka foyi ti ka i dɔgɔnin ka ko la taa i ni dɔgɔnin k'o ɲɛnabɔ so kɔnɔ yen ne ka foyi ti ni dɔgɔnin ka ko la e ka foyi tɛ ne ni dɔgɔnin ka ko la a jɔlen lajɛ k'ale ka foyi tɛ ne ni dɔgɔnin ka ko la n'i y'a cɛ ɲɛ jɔra muso la muso de y'a lajɛ n'a ɲɛ jarabi tigɛ mɔgɔ kelen dɛ n'i y'a ye karamɔgɔ ma se ka fara ka bɔ e la ne ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ karamɔgɔ ma fara ka bɔ e la c'est que e yɛrɛ de sabula e yɛrɛ de ɲɛ b'a la i t'i jɔ n ka tiɲɛ f'i ya dani masa kelen bɛ ka kungo min da e kun fɔlɔ wuli k'o ɲɛɲini fɔlɔ k'o bɔ i kun na i k'i fara ka bɔ ne la Kara i ye tiɲɛ fɔ ne bɛ se ka jɛ koro kɔ k'a d'i ma nka ne nan'o kɛ koro bɛna miiri ko ne y'ale kɛ mɔgɔ sugu wɛrɛ de o la sa n bɛ dugawu de k'i ɲɛna kala kala muso ɲuman caman de bɛ dugu in kɔnɔ i ni minnu ka ko bɛ taa wa kun kelen na bɛ kɛ kelen ye Zeri duwawu ko in bila sa e mu ka kuma sɛbɛlama f'i ye i bɛ ka yɛlɛna ni kan sɛbɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ i bɛ ka yɛlɛna ni k'i ma a ka di a diya ni wari de ka di ye ni wari caman di ma i bɛ jɛ a kɔ ko ta tɛ kɛ baasi ye o ne de ɲɛ sɔrɔ koro ta in na o e n'o de kɔni don o to yen Kara wari tɛ se ka diya ɲɛ san ɲɛnamaya ye dusukun de ta ye ni mɔgɔ min ka di ɲɔgɔn ye hali ni fɛn t'i kun o de b'i ka diya ɲɛ dɔn wari in to yen n ka cɛ i donna dugu kɔnɔ e ɲɛna kala kala sunguru ɲuman baden de bɛ yan wa ne ma nin si de ne caman ye koyi ne ye sunguru caman ye a dugu in kɔnɔ yan nɔ nka ma koro ɲɔgɔnya la wa fɛn ma diya ye ka koro bɔ i ka diyaɲɛ in diyara n ye kojugu wa n ye ŋaniya dɔ ka ɲɛsin koro ma koro y'i terikɛ ni ka muso ye ni koro diyara e ye o tɛ kojugu ye nka hali bi n bɛ wagati d'i ma i k'i yaala dugu in kɔnɔ mɔgɔfin ɲuman caman de bɛ yen Zeri ne kɔni tɛ dɛrɛ f'i ye n b'a dɔn i mɔ bɛ nin ko la dɛ barisa don fɔlɔ n'i kun ye siɲɛ ye n tɛna n dusukun to yen a ka kɛ koro fana fɛ o tɛ tiɲɛ ne ka t'i k'i hakili lafiya i bɛna npogotigi ɲuman wɛrɛ ye min bɛ diya i ye ka tɛmɛ hali koro kan Zeri kan bɛ o y'a ta a selen yan awɔ Kara n y'a dɔn koro diyara i ye ni sɛbɛ ye mɔgɔ wɛrɛ tun bɛ tɛ koro ye ne tun b'a d'i ma koro y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ di ne ma ne bɛna f'o ye cogo di k'o ka k'e fɛ tiɲɛna teriya ka gɛlɛn nka nin yɔrɔ fana ka gɛlɛn dɛ i ka da la k'a fɔ ko kungo min bɛ ne da la bi o ye nin de ye fara ka bɔ n dɔgɔkɛ la dɛ i kɛlen don ka mun k'a kɔnɔ e kɛlen don ka mun kɛ ne dɔgɔkɛ kɔnɔ o b'i ni ala de ni ɲɔgɔn cɛla la nka i ka da la k'a fɔ ni ne dɔgɔkɛ y'i furu ni m'a kɛ su ye k'e yɛrɛ koro faga i ka tigɛ na i y'o muso in minɛ n dalen don i la o la kosɛbɛ e bɛ se ka i dɛsɛlen don ka ɲina ne n'i tɛ foyi la i tɛ ne ka sira foyi fɛ i y'a fɔ cogo min o de don i dalen don la k'a fɔ k'i ka fɛn kɔni kɛ ne na ko ne dɛsɛlen don ka ɲinɛ nka i ka da la k'a fɔ koro ne t'i yafi ma diɲɛ fara lahara kan i bɛ ne ni fɛn bɛɛ cɛ dugu in kɔnɔ yan dɛ wa mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ i ka da la k'a fɔ mun tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ k'a tɛ ban ye ko fɔ saya n'i ko k'i bɛ ne dɔgɔkɛ kunsigi kɛ i b'a ni koba kɛ dɛ wa i ka da la k'a fɔ ko i ka musoya a ma dafa fɔlɔ ni cɛsiri jala kun ye kelen dɔ fara kan sabula i tɛ don an fɛ yen ka ne kanku to balo la baara ko kun t'i la ne y'o de f'i ye kungo min b'i dala kɛ kanku i b'i jija o kungo de la o ɲini k'o wuli ka b'i la n'i ye musokisɛ ye n'i bɛ se o bɛɛ la wa i ka da la k'a fɔ ko ne tɛ dɔgɔya dɛ ne tɛ dɔgɔya dɛ mɔgɔ mulu bali siri tigɛli e y'o muso ye fɔlɔ k'e bɛ sigi ne dɔgɔkɛ kunna e y'o muso ye fɔlɔ ne t'a dɔn karamɔgɔ yɛrɛ ɲɛ bɛ fɛn fɛn na ni muso in na n t'a dɔn karamɔgɔ ɲɛ bɛ fɛn fɛn na ni muso in na ni ko k'a ko tɛ ka n tɔɔrɔ walahi n ye nkalon tigɛ ne nin bɛ se ka sigi kɛ du kelen kɔnɔ cogo di nin bɛ se ka sigi an ka du kɔnɔ cogo di o muso ye nin ye hali n'i y'a nin forme ye hali n'i y'a nin kɛcogo ni tigɛcogo i b'a dɔn ko ne tɛ muso ye nka ni ala sɔnna a ma ne bɛ mun kɛ e koro la ne b'o dɔn n'i ko k'i bɛ furu karamɔgɔ ma n'i ma pɔsɔni k'i kɔnɔ k'i faga n'i faga k'an yɛrɛ faga walahi ala baara jugukɛla bilali ne bɛ n ta e fɛ yan ko fɛn dɔ koro n'i taatɔ ye min ka taa yɔrɔ jumɛn minnu b'i la koro kala ne ko i bɛ se ka fara n na de yan n b'i dɔnni kɛ danni masa kɔsɔn i ka fara ne la
ni en kore sira o sira kan i k'i fara ne la i ka bɔ ne ka sira kan. Koro nin fana bɛ ka n dabali ban dɛ. I n'a fɔra kɛlɛma tɛmɛ e ni ne cɛ mankan ma tɛmɛ an cɛ foyi. Mun kɛlɛ ko kɛra i kɔrɔmuso filɛ ka taa diɲɛ kuma si tɛ yen nɔ ka mun na mun don ne tulo la ko k'o tɛmɛnen n yɛrɛ hakili tɛ ko mun na halisa o bɛ kanku kɔnɔ diɲɛ nin si tɛ yen ka mun ma mun da ne ka e kama. Ne lamɛn sa Koro, ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn fɛn de bɛ ne kɔrɔmuso la. Ne yɛrɛ ye ka ko fɔ a ɲɛna a bɛ ka bɔ a kunkolo la mais o tɛ baasi ye sa. Ale tɛna se ka foyi de yɛlɛma ne ni n ka ko la. A kɔni bɛ sara la dɔrɔn barisa n kɔrɔ don dɔrɔn kana ka ko da ye ni n ka sara bɛ ne lamɛn i bɛ namɛn ne kulo b'i la o. I bɔra duguba kɔnɔ k'i bɛ na ka na bɔ i faso la mais i ka faso lajɛli kɛ i ka i ɲuman ka segin i nɔ la i ka ne bɔ i ka ko bɛɛ lajɛlen na i ni Zɛdu ka teriya i k'i jija ka teriya in to gasi la ni e tɛ maloya k'a fɔ k'e bɛ ne fɛ ne bɛ maloya ka Zɛdu janfa ka tugu e nɔfɛ Kara. Ayisa Zɛdu ta to yen sa o tɛ baasi ye sa. Ne ma f'i ɲɛna ko ne ni Zɛdu ye terima ya. Zɛdu bɛ kariya ka e to ne bolo koyi. E bɛ ka tigɛ o kuma in na. Ni Zɛdu kariya k'o kɛ ne tɛ kariya ka tugu e kɔ. A ka di n ye i ka fara n na i ka danni masa kama i ka n to yen ka n bɔ i ka ko bɛɛ la. Tiɲɛ la Koro o bɛ gɛlɛya ne ma dɛ. Barisa i kanu min bɛ ne dusukun na ne yɛrɛ dɔrɔn de b'a dɔn. Kara ne ye kuma min f'i ye o de don. N y'a f'i ye i ka fara n na Zɛdu de kama ne tun bɛ k'i bonya nka n'i tɛ fɛ ka t'o bonya minɛn kɔnɔ n'i ma fara ne la n bɛ fɛn fariman k'i la sani n bɛ foronto sɔrɔ. Bɔra yen n ka tɛmɛ ba in. Koro Koro ayi nin kɔni ne ye nin faamuya. Ni ye Zɛdu ka ko kolokololen de. I k'i ka jɛ denni ko k'o di ne ma i b'o kɔnɔ sugu ka bila n na. Ayi n tɛ nin ko to tan. Zɛdu Kara a kɛra cogo di? A kɛra cogo di? E t'a dɔn a kɛra cogoya min na. Nka n ye nin faamu. An ye kuma min kɛ foronto sun na. An ye kuma min kɛ yiri kɔrɔ tɛ dɛ. Mun de bɛ i bɛ makutu cɛ Koro ye? Mun de b'a fɔ Koro ko ye bandi ye ko ye mɔgɔlankolon ye ko tɛ mɔgɔ yɛlɛma ye? Ne ni Koro ma bɛn o kan. O ti tiɲɛ. N'o tɛ Koro ti ne ba dɛmɛ ci tu kɔnɔ sisan. Zɛdu bɛ ka yɛlɛ n na de wa? Ayi ne tɛ ka yɛlɛ i la. U ye ne Koro se ɲɔgɔn ma. Min y'an se ɲɔgɔn ma o ye e n'a ka ko de. Ne bolo ne ye nin bɛɛ fɔ e ɲɛna ka ban Zɛdu. Yanni e ka ne dɛmɛ e bɛ taa ne makutu tiɲɛ de. Kara ne de y'a f'i ɲɛna ko ne ni Koro bɛ ɲɔgɔn fɛ. I m'i diya ne ye dɛ. I m'i diya n y'a f'i ɲɛna depuis don min na an kumana yirisun kɔnɔ n'i m'i diya ye o de y'an se yan nɔ wa ne taara dɛ ne tɛ se ka segin kɔ bilen Zɛdu. Mun dun b'e kɔnɔ ka kɛ Koroko la? Min bɛ ne kɔnɔ ka kɛ Koroko la o ye ka Koro bɔsi la de. Awɔ. Kara Koro tɛ bilakoromuso ye i tulo bɛ n na. Zɛdu komi i ye kɛ bilakoro ye n tɛ yɛrɛ b'o bilakoroya kɔnɔ barisa bilakoro de bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ nka Koro n b'a minɛ la Zɛdu i se foyi tɛ nin na yan nɔ ne tile 15 de d'i ma ni Koro bɛ bɛrɛbɛrɛli fɛn fɛn da i kan a fɔ a k'a bɛɛ k'o kɔnɔna la dɛ o tile 15 bɛ dafa yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ n ye Koro ta ka b'i ɲɛkɔrɔ. Ni min ni bɔ Koro kan n bɛ fɛn yir'i la kabi dara ma min y'i ɲɛna. Baasi tɛ a ka kɛ ten barisa Koro t'i ka muso lamarata ye n bɛ taa n'a ye duguba kɔnɔ n b'a kɛ n sago ye. E ma fɔ tile 15 wa? I tɛgɛ bɔ n na. Tile 15. An ka tile 15 lajɛ. N'o farala min na an b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna.